an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na an bɛ aw hakili lajigin k'a fɔ ko ani lieutenant Dawuda Konate ni ale ye lafasalitɔ min bɛ yen nɔ kasobon baarakɛlaw o tɔgɔyala ale bɛ an bolokɔrɔ bi aw sɔgɔlen don page belebeleba 3 sanfɛ bi sɔgɔmada in na Cap Mali Plus o bɛ yan nɔ a Bamako ale bɛ yan nɔ fo ka taa se Mali Actu ma an bɛna kuma mun de kan bi an ka kasobon i b'a ye k'a fɔ ko maa caman bɛ a tɔgɔ mɛn maa caman bɛ taa ni ka segin kɛ yen nɔ nka kaso ye mun ye kaso taa ni ka segin a visite a bɛ kɛ cogo di kasoladen minnu bɛ yen nɔ u bɛ lahala jumɛn na a bɛ cogo di kasobon baarakɛlaw yɛrɛ degun ni tɔɔrɔ jumɛn b'u kan u bɛ baara kɛ gɛlɛya jumɛn kɔnɔna la a bɛna bɔ nin bɛɛ lajɛlen de kalama bi ni an ka invité min bɛ an kɛrɛfɛ sani ka kuma di Dawuda ma n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko kaburu ale bɛ mɔgɔw waju cogo min na kaso ale fana bɛ maa waju ten cogo la maa n'i ma sa ko bɛɛ a juru bɛ i la an ka adamadenya taabolo la an bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ don o don i b'a ye k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ tali kɛ sariya la wa waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko i ni sariya aw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ i mana kɛ jɔyɔrɔbatigi ye o i mana kɛ tɔgɔbatigi ye o i mana kɛ waribatigi ye o waati o waati i ni sariya bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ni kiiri dun bolila i kan i mara yɔrɔ o tɛ yɔrɔ wɛrɛ kasobonba kɔ bi an bɛna kuma o kasobonba de kan lieutenant Dawuda i ni sɔgɔma aba Elbasir Thiam i ni sɔgɔma san'an ka don babu kɔnɔna la folikan jumɛn bolo k'a ɲɛsin an filɛbagaw ma n b'i fo i bɛ wulikajɔ min na jamana in kɔnɔ kunnafoni di sira kan ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a Bamako baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani Cap Plus Mali ani i yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ n b'aw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Mali kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen fo ka foli lase n yɛrɛ camarade syndicaliste ma ani ka foli lase jamana marabagaw ma o foli kelen-kelen bɛ tila se Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma ani maliyɛnden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔfɛ k'u bɛɛ ni sɔgɔma. ayiwa Dawuda an b'a mɛn ko kaso ye mun de ye o ɲininkali diyara n ye n'a fɔra kaso i b'a ye kaso kuma a kuma man di kaso kuma n'i b'a fɔ i bɛ dansigi kɛ kuma ɲɛ an b'a fɔ an balima lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an bɛna don kuma kɔnɔ ko u ka hakɛto ni kuma min bɔra an da ka taa juguman sira kan ko dabɔ kama tɛ ko fɛn min don a kan ka ɲɛfɔ kaso kan ka ɲɛfɔ parce que image kɔrɔ min bɛ kaso la fo k'o ka bɔ a la kaso ye yɔrɔ jumɛn ye kaso ye baarakɛyɔrɔ de ye baarakɛyɔrɔ min ye jamana ta ye n'an yɛrɛ b'a fɔ a ma ko service public de don parce que normalement kaso man kan ka jɔ ni jamana yɛrɛ ma sariya sen dɔw ta k'a fɔ ko kaso kan ka jɔ donc à partir de là o ye jamana ka baarakɛyɔrɔ dɔ de ye mais danfara jumɛn bɛ kaso ni baarakɛyɔrɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ a danfara ye min ye ale ye mɔgɔ lamarayɔrɔ de ye mɔgɔ lamarayɔrɔ mɔgɔ minnu n'u ni sariya bɛ ɲɔgɔn na parce que an ka jamana an ko jamana ye état de droit de ye hali ni jamana kɔ i b'a sɔrɔ du o du taabolo de bɛ du la dugu o dugu taabolo de bɛ dugu la jamana o jamana taabolo de b'a la donc ni e bɔra o taabolo kɔnɔna la e kan ka ɲangi donc kaso y'o de ye k'a fɔ ko jamana ye sariya ninnu ta k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ nin man kan ka kɛ nin ni nin kɔnnen don ne y'o kɛ jamana bɛ e minɛ o de la à travers les magistrats ni an ye danaya da olu minnu kan k'a fɔ k'olu ka sariyaw appliqué olu de b'i minɛ n'olu y'i minɛ ka papier da i kan i bɛ taa bila yɔrɔ min na lamara yɔrɔ min na o de ye kasobon ye donc kasobon ni garde à vue tɛ kelen ye kasobon ni unité d'enquête tɛ kelen ye kasobon kɔnɔna la pour que i ka don ale kɔnɔna la fo yamaruya sɛbɛn dɔ bɛ yen fo ka taa juge fɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko mandat de dépôt n'o de dar'i kan o de b'i don kasobon na donc k'a jira k'a fɔ ko baarakɛyɔrɔ min don sariya de bɛ mɔgɔ bila ka taa yen sariya de bɛ mɔgɔ labila fana donc o ko caman b'o kɔnɔna la ni ala sɔnna a ma baro kɔnɔna la an bɛna an da don o la mais mɔgɔ ka danfara min don dɔrɔn k'a fɔ ko kaso tɛ sununkun ye kaso tɛ mɔgɔ filiyɔrɔ ye mais kaso ye mɔgɔninfin ladilaniyɔrɔ de ye mais mɔgɔninfin bɛ ladilan cogo di k'a bɔ juguman sira kan k'a bila ɲuman sira kan k'a bɔ fili sira kan k'a bila dɔnni sira kan k'a bɔ tiɲɛni sira kan k'a bila ɲani sira kan kaso b'o o baara minnu kɛ ni ala sɔnna a ma baro in kɔnɔna la an bɛna an da don o la pour que faamuyali caman bɛ se ka sɔrɔ o la. ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko kaso ye fɛn min ye Dawuda bɔra k'a da tun o la sisan nka sani ka se kaso la i b'a ye k'a fɔ ko dɔ de bɛ baara kɛ fɔlɔ ni o ye an ka unité d'enquête ye a yɛrɛ da tun o la o bɛ se ka kɛ an ka polisilakaw ye o bɛ se ka kɛ an ka gendarmerie ye au delà même de ça an ka kɛlɛkɛyɔrɔ la n'o o ye terrorisme ko kɛlɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko an ka armée fɛnɛ bɛ wulikajɔ la yen nɔ ka u bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na i b'a ye k'a fɔ k'olu bɛ maa fɛn fɛn minɛ k'a bila kiiri ka bolo kan sariya n'a bol'u kan a bɛ mara maa min fɛ yen nɔ o ye surveillant de prison ye maa caman fɛnɛ b'u ye tenue b'u la nka maaw t'a dɔn ka baara ye mun ye ka mission ye mun ye Dawuda surveillant de prison ka mission mun de don effectivement mɔgɔ caman bɛ confusion k'o la dɔw b'a fɔ garde de prison dɔw b'a fɔ surveillant de prison dɔw b'a fɔ pénitencier
abe do yɛrɛ miiri la k'a fɔ ko an ye garde national ka détachement dɔ de ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko eaux et forêts u b'a bɛɛ ɲagami mais an bɛ a fɔ an balima minnu fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn ko Mali finitigilakaba ye kuluba 2 ye a kuluba fɔlɔ an b'a fɔ ma ko les forces armées et de défense olu ye sɔrɔsilagaw ye olu jabala bɛnnen bɛ ministère de la défense et des anciens combattants ma o sɔrɔsilagaw armée de l'air b'o la armée de terre b'o la génie militaire b'o la ka taa bila a n'a unité tɔw bɛɛ lajɛlen statut min b'olu kan o statut kelen bɛ tila ka boli gendarmerie kan ani garde nationale kan même si n'a y'a sɔrɔ o corps 2 ils ont une mission de sécurité n'o ka mission bɛ taa lakana sira kan maintenant a kuluba 2nan an b'a fɔ ma ko les forces de sécurité ni communément an bɛɛ b'a fɔ ko paramilitaires o ye minnu senkelen bɛ sɔrɔsiya kɔnɔ u senkelen bɛ civiliya kɔnɔ donc o ye corps paramilitaires ye o corps paramilitaire 5 de tun bɛ Mali la mais bi an bɛ yɔrɔ min na 3 de bɛ yen parce que a 5 tun ye jumɛn ni jumɛn ye o tun ye policiers protection civile anw surveillant de prison eaux et forêts ani douaniers mais an ka jamana ɲɛmɔgɔw nana sariya dɔ ta k'an balima policiers ni protection civile k'olu militariser c'est à dire k'olu bɛ force de sécurité kɔnɔ ka t'u bila force de défense kɔnɔ à travers un changement de statut donc bi anw finitigilaka minnu bɛ force de sécurité kɔnɔ o ye 3 ye surveillant de prison eaux et forêts ani douaniers o corps 3 de ye corps paramilitaire ye donc anw ye finitigilakaw ye surveillant de prison ye finitigilaka ye finitigilaka min ka baara ɲɛsinnen bɛ kasobon kɔlɔsili ma kasobon kɔnɔmɔgɔw ni latigɛ ye minnu sɔrɔ n'u bɛ kasobon na olu kɔlɔsili a n'olu tɔpɔtɔli a n'olu ladilanni u ye tiɲɛni min kɛ u ye fili min kɛ pour que n'o bɛ segin ka na société kɔnɔ u ka bɔ o kɔnɔna la an ka mission principale y'o ye ka kasobon kɔlɔsi ka kasobon kɔnɔmɔgɔw u kɔlɔsi ka tila ka an ka sariya sɛbɛn min fana n'an b'a fɔ ma ko la loi 2016-031 ka tila k'a jira k'a fɔ ko jamana mago mana jɔ anw na mission na baara o baara la anw bɛ se ka taa k'an bila o la bi n'i y'a jateminɛ an ka surveillant de prison minnu bɛ nord la bi u ni finitigilaka tɔw bɛ ka jɛ bi ka wuli ka jɔ kɛ jamana lakanali la insécurité min bɛ jamana kɔnɔ ani terrorisme bɛ jamana kɔnɔ bi finitigilaka bɛɛ faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ ba kelen ye ka kɛ fa kelen ye ka kɛ kulu kelen ye ka wuli jamana lakanani sira kan mais nin composante 2 in a bɛɛ n'a ka mission principale de don n y'a fɔ cogo min na sɔrɔsilakaw olu ka mission principale ye la défense de l'intégrité territoriale du pays o ye ka jamana lakana a n'a frontière sanfɛla ni dugumala bɛɛ lajɛlen na a n'a jikanbolo fanfɛla bɛɛ la olu ka mission principale y'o ye maintenant anw tɔw an ka mission principale ye ka jamana kɔnɔdenw lakana k'u n'u bolofɛnw lakana o jamana kɔnɔ mais n'a sera niveau dɔ ma an bɛɛ bɛ jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana lakana que ça soit la défense que ça soit la sécurité ou autre donc anw surveillant de prison donc o b'a jira k'a fɔ anw ye finitigilakaw ye finitigilaka min ni finitigilaka tɔw bɛɛ ka kan mais bɛɛ n'i ka mission de don à travers la loi i n'a fɔ sariya y'a fɔ cogo min na jamana kɔnɔ ka mission bɛɛ réparti donc anw surveillant de prison ye finitigilaka ye minnu ka baara ɲɛsinnen don kasobon lakɔlɔsili kasobon kɔnɔmɔgɔw ani kasodenw tɔpɔtɔliw ma i n'a fɔ dɔ dɔ filɛ k'a fɔ cogo min na an ka finitigilakaw u ka can kosɛbɛ u ka can kɔrɔw ka can nka nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dafa polisi ka baara tɛ kasoladen mara ye surveillant de prison ka baara tɛ zominɛ ye kɛnɛma sɔrɔsi y'o ka baara ye ka lakana kɛ ka défense assurer gendarme fana n'a ka mission don eaux et forêts n'a ka mission don douane n'a ka mission don nin bɛɛ lajɛlen de mana fara ɲɔgɔn kan ils sont complémentaires u bɛɛ lajɛlen bɛ contribuer jamana ka lakana ani a ka développement na Dawuda o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ halisa kasobonba hukumu kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ ni maa minnu datuguna yen nɔ u ka maaw bɛ to ka taa ni ka segin kɛ ka taa u ɲɛ da u kan u kibaruya dɔw k'u masala o taa ni ka segin n'an b'a fɔ ko visite a bɛ kɛ condition jumɛn de kɔnɔna la o ɲininkali diyara n ye n'i y'a jateminɛ barosigi in yɛrɛ bɛ taa o hukumu kɔnɔna la dɔɔni parce que an ye ŋunuŋunukan caman mɛn tile 2 in na fɛn min ye kasobon donni ye mɔgɔw bɛ don kasobon kɔnɔ cogo di kuma caman fɔra an yɛrɛ émission min tɛnila ni ala sɔnna an bɛna an da don a ɲɛfɛ an y'a émission kunkanko kumaw lamɛn d'abord n ko kasobon ye mɔgɔ bila yɔrɔ de ça veut dire ni mɔgɔ bila yɔrɔ min na yɔrɔ datugunen don bon ni mɔgɔ minɛna ka taa o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a tigɛra diɲɛ na a n'a somɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye sariya b'a fɔ n'a banna a kan ka furakɛ sariya b'o fɔ a ka laɲini ye fɛn o fɛn ye o ka kan ka k'a ye dayɔrɔ kan ka d'a ma sigiyɔrɔ kan ka d'a ma a kan ka ko ka jɛ a kan ka furakɛ mais a ye tiɲɛni min kɛ ou a ye fili min kɛ sariya b'a ɲangini minnu kɛ olu de b'a la a bɛ bɔ a ka du kɔnɔ ka bɔ a ka sigida la ka taga bila yɔrɔ la yɔrɔ min na k'a dɔn k'a fɔ k'a ye min kɛ a man kan ka kɛ mais o b'a jira k'a fɔ ko a n'a somɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye a n'a limanaw kan ka ɲɔgɔn ye an b'a fɔ o de ma ko visite maintenant visite ye taabolo 2 ye kasobon kɔnɔ n'an b'a fɔ ma an ka visite fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ ma ko la visite sociale et familiale o kɔrɔ ye jumɛn ye ni kasoladen bɛ kaso la a somɔgɔw bɛ taa ba ye cogo di a limanaw bɛ se ka taa ba ye cogo di a dɔnbagaw bɛ se ka taa ba ye cogo di o ye visite fɔlɔ ye visite filanan ye jumɛn ye
mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa kasobon yɛrɛ lajɛ e ka mɔgɔ tɛ yen mais a ka d'e ye ka taa kasobon lajɛ k'a bɔ a bɛ kɛ cogo min na donc o visite fana forum bɛ yen n'i b'o kɛ an bɛna an da don o la nin dɔgɔkun in kɔnɔna la an balimakɛ dɔ ye lasigi dɔ kɛ a ye lasigi in kɛ ka taa ɲɛsin kasobon donni ko ma an ye lasigi an y'a lajɛ an yɛrɛ y'a lajɛ an limanaw y'an wele ka fɛn caman fɔ an ɲɛna an ko anw ye jamana ka baarakɛlaw de ye anw bɛ baara kɛ jamana de kɔnɔ an bɛ baara kɛ jamana kɔnɔdenw de ye donc ni fili bɛ yen an kan k'a bɔ jamana kɔnɔdenw de ye ni kuma fɔra min bɛ taa tiɲɛni sira kan ou min bɛ taa nkalon sira kan an kan ka bɔ k'o jamana kɔnɔdenw de lakana k'an ka k'o jamana kɔnɔdenw la dɔn mais an balimakɛ in ne yɛrɛ n'a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Bumabel Jawara ye a ye émission dɔ sigi min bɛ kuma kasobon donni ko kan k'a fɔ ko n'i bɛ taa kasobon na ko wari de bɛ sara kasobon na ne yɛrɛ émission in lamɛn kuma caman fɔra émission in kɔnɔ fo ka taa dɔgɔyama ta k'a ɲɛsin anw kasobon baarakɛlaw ma k'a jira k'a fɔ ko anw bɛ k'o taabolo min kɛ k'o ye yɛrɛbaya de ye yɛrɛbaya bamanankan na o ye nɛni de ye o dɔgɔyali de ye mais an bɛ yan'an ka jamana ye fɔlɔ an ka jamana an ka société organisée don taabolo de b'an ka société kɔnɔ an b'a jate an bɛ dugawu kɛ c'est à dire an bɛ hakɛto ɲini an balima ɲamakalaw fɛ an ka société organisée bɛ depuis colonisation mana bɛɛ ni i dansigi don bɛɛ n'i ka kuma fɔta de don o de la kuma bɛ taa ka di ɲamakalaw ma bon ɲamakala yɛrɛ bɛɛ fana tɛ kumakɛla ye ɲamakala bɛ yen mais ɲamakala bɛɛ tɛ kumakɛla ye mais kuma bɛ mɔgɔ dun a ka kuma in kɔnɔna la dɔgɔyama sera an kasobon baarakɛlaw ma an ko an t'an ta fɛ yan'an ka na service public kɔnɔ fɔlɔ anw ye hɔrɔnw de ye an ka ɲamakala de don caman ko taabolo caman fɛ ko ɲɛsin ma an ko ayi ne ni Bumabel yɛrɛ baara caman kɛ an ye baara caman kɛ mais a ka kɔrɔfɔ la an ye min jate minɛ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ kuma a bɛ fɛn o fɛn fɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ kuma sa fɛn fila don ni jamana ɲɛmɔgɔw ka ciden tɛ a bɛ ka min fɔ a ka di jamana ɲɛmɔgɔw ye mais ni kuma in kun bɔra jamana marabagaw de da ka ɲɛsin an kasobon baarakɛlaw ma cam kuma caman kun dabirilen don maliyɛnw kun bɛ bɔ a kalama kasobon ko la mali kasobon bɛ lahala jumɛn na a jɔlen bɛ lahala jumɛn na est-ce que kasobon bɛ mali la bi yan an kun bɛ bɔ k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye k'a jira k'a fɔ maliyɛnw ko kasobon t'u bolo bi kasobon t'an bolo mali kɔnɔ kasobon fila dɔrɔn de bɛ maliyɛnw bolo kasobon bi 6 ni kelen de bɛ mali la bi mais sariya yɛrɛ taabolo la kasobon fila dɔrɔn de b'u bolo n'o ye sariya taabolo ye an kun bɛ bɔ k'o fɔ maliyɛnw mais kuma in ma bɔ jamana marabaga da a bɔra mɔgɔ min da anw yɛrɛ bolo jɔyɔrɔ t'a la jamana in kɔnɔ a tɛ jamana yɛrɛ représenter foyi la donc o de la an t'ale jaabi mais an bɛ bɔ ka maliyɛnw de kunnafoni fama minnu n'u y'a mɛn u ma fɛn fɔ ka taa kuma caman kan donc ça veut dire ko kuma diyalen don famaw ye a bɛnnen don u ma mais an bɛ maliyɛnw kunnafoni ni ala sɔnna ma famaw fana ka jɔyɔrɔ ye min ye o b'o sɔrɔ a la o kuma ninnu kɔnɔna la fɛn caman yirala k'a fɔ ko kasobon donni ko wari de bɛ mɔgɔ la don kasobon kɔnɔ a ka émission kɔnɔna la a ye kuma di an balima magistrat dɔ ma o y'a ka hakilina di kasobon donni cogo la a ye kuma di kasɔrɔden kɔrɔ dɔw ma olu ka hakilina di a ye libre antenne kɛ mɔgɔ caman ye weleli kɛ k'o hakilina di mais kun tɛ di kuntigi kɔ ale ye nin fɛn o fɛn wele ninnu si tɛ kasobon dɔn ka tɛmɛ kasobon baarakɛlaw kan n'o y'an surveillant de prison n'a y'a sɔrɔ a ye journaliste professionnel de ye bon an yɛrɛ t'a dɔn ni journaliste de don ni communicateur de don ni animateur de don ou ni popo de don anw t'o dɔn sinon ni journaliste min don k'a ye journaliste ya kalan kɛ a bɛ kuma di fan bɛɛ lajɛlen de ma bɛɛ b'i ta fɔ maintenant lamɛnnikɛlaw bɛ a lajɛ taabolo ye min ye mais kuma ma di anw surveillant de prison ma a ye kuma di an balima procureur min ma o tɛ kasobon dɔn k'anw bɔ a ye kuma di kasɔrɔden kɔrɔ minnu olu tɛ kasobon dɔn k'anw bɔ minnu ye libre antenne appel kɛ olu tɛ kasobon dɔn k'anw bɔ mais munna a ma kuma d'anw ma an ko bon n'i y'a ye kuma ma d'anw ma soit ci donnen don a da kana fɔ ou bien ŋaniya dɔ b'a yɛrɛ la k'a fɔ donc ni ci donn'a da de n'a y'a sɔrɔ o de tiɲɛ ko ci de donn'a da minnu ye ci don a da olu n'u niyɔrɔ sɔrɔ kuma in kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ fana ka laɲini de don ni nin kuma in taabolo ye tan a fana b'a niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la donc pour dire que kasobon donni taabolo fila de b'a la ni somɔgɔ bɛ yen ni juge min y'a minɛ parce que infraction fana ye fila ye o b'a fɔ ko infraction de premier degré o ye mɔgɔ minnu ka kaso ɲangini b'a ta kalo 1 fo ka taa bila san 5 la n'o i y'o infraction kɛ soit procureur yɛrɛ bɛ mandat da i kan ou bien procureur ka dangan dɔ bɛ yen n'a b'a fɔ ma ko substitut o bɛ mandat da i kan n'i bɛ na o la i bɛ taa sɔrɔ o kɔnɔna la o b'a sira k'a bila i ka jugement date fixelen don i ka ordre i ka mandat de dépôt kan maintenant filanan ye min ye an b'a fɔ ko infraction de second degré o ye minnu bɛ taa mɔgɔ faga kiiri la ni e minɛ n'o la procureur b'a jira k'a fɔ ko nin affaire in ka gɛlɛn sɛgɛsɛgɛli ka k'a la procureur bɛ dossier ta k'a di juge d'instruction dɔ ma o fana bɛ lawɛrɛli kɛ san 3 kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ bon nin ko in kɛra tan de o la i ka dossier bɛ bila ka taa chambre d'accusation na pour que ka cour d'assises la k'i juger mais an balima procureur in ale ka kuma danna nin fila de ma parce que ale b'o de dɔn mais kasɔrɔden dan tɛ olu dɔrɔn ye o mɔgɔ minnu jugera k'u condamné k'u ban k'olu fana ka kan k'u somɔgɔw ye
mais au progrès d'ama do la parce que auto procédure donc ko arna ba do amo fo mais ni bu mele kunya an nyinga an ko miso ko fo wala alla me bako fana be fese sur la ni mo mi juge la qui condamné qui ban et ni tribunal qui la ñona pew et ni sara qui la ñona et ni administration pénitentiaire de be ñona o de bi la mara qui la kalankuraye ka bara ñini bara dege kiye fo ka tere ka lablali se iye juma minke iko don iye fili minke iko don ni segina e kana sego o kamble na aso itise barala ibe dege barala ni dege na barala ni bora yani ka ta fili ke tun ka fenwere sueli ke ka bingani ke ibo baraka ki yere balo ki ka du balo ka tila ka nya jamana ma donc mo teni kalama ka fo kaso la dembe dege barala mo bulu dro be dro dare tulon dra dro ka jogo dura dro ku blay ti kaso kunto yo nyo do fengo kaso kunye ka mo ni fina dilan ibe mo ni fina dilan fen tama bala la kala ni bala ni mo min te bara do ka dege barala fen caman de be kaso konna la mais an balmake mata ni signé yin ka nyedo ar ni yaga émission jete mine har ni mo min go ka ba da ma sirivani prison ga gele ala be kuma ci ka beda fe ka fo de ka fo ko ni be do kaso ngona ki be warde sara donc ça veut dire que hakilna do be kuma en konna la ya famia donc maintenant o konnane wu nous jugera ku konnane ku ban nous o be administration pénitentiaire bolo ni mo be fa kana bolé e be ta an ga direction na an ga direction nationale d'administration pénitentiaire l'éducation surveillée an ga nyamo min be o de fana be yamara de mano e permis ale be rodmene ale be banakabula an ga direction be banakabula cour d'appel kɛrɛfɛ donc ale be yamara 7 dima ibo yamara 7 ta ki ga 40 daga kana dala ni somo be ɲɔgɔn ye maintenant nye to fla minnu fɔ soit juge d'instruction be permis dima ou bien procureur be permis dima i bena mais buma bel yo an balma procureur min ɲininga a kun kan go ɲininga bon monsieur le procureur ni be permis ta tribunal la o condition est jumɛn ye na mo ɲiningali kɛ mais ngo permis be ta condition de la tribunal la be ta cogo min na an b'o dan tanda do la parce que an balima baraka do be mais n'a y'a sɔrɔ a tilenen be objectivité b'a ka communication na a kun kan ko procureur ɲininga o fana be jamanadenw be fili la n'i taara i be permis ta condition jumɛn na mais dama mɔgɔ si la o fɛn bɛɛ kun focaliser be kasobon de kan donc i y'a faamuya donc an ye kɔrɔfɔ in faamu donc voilà caman ni i be fɛ ka t'i somɔgɔ lajɛ nin procédure de don mais maintenant ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa kasobon yɛrɛ de visiter ka taa lajɛ kasobon bɛ cogo di e bɛ demande de kɛ k'a ɲɛsin ministre de la justice la à travers la direction nationale d'administration pénitentiaire o de fana b'a analyser e bɛ taa kasobon lajɛ kun jumɛn na n'a y'a sɔrɔ a b'a kun bɔ a bɛ yamaruya sɛbɛn d'i ma i bɛna kasobon na k'a fɔ ko ministre de la justice de y'i yamaruya k'i kana kasobon visiter camu nin don cogo de bɛ kaso donc misali la ne ye kunnafoni dila ye ne bɛ fɛ ka kasobon visiter walasa ka ɲɛ da réalité dɔw kan est ce que ne bɛ se ka passer ten ka taa fɛn déposer demande déposer walasa ka ɲɛ da kaso kan même min ka se ka kuma o kan wa effectivement i bɛ demande kɛ i camu tɔgɔ la ka adresser ministre de la justice la parce que kasobon bɛ ministre de la justice ka mara de kɔnɔna la donc ale de fana b'a lajɛ k'a fɔ bon maintenant a b'a kun bɔ caman ka taa kasobon lajɛ a bɛ yamaruya sɛbɛn d'i ma i bɛ na an minnu bɛ kasobon kɔnɔ an b'i bila i bɛ taa i bɛ kasobon lajɛ a kan ka lajɛ cogo minnu na i kan ka minnu lajɛ olu bɛ yiri la donc maintenant o kɔnɔna la an nana an balimakɛ in ka baro sigi an bɛna o kɔnɔna an nana ka baro sigi a ye fɛn caman fɔ ko kasobon kɔnɔna la n'i ma wari sara i tɛ don mais an balimakɛ in n'a y'a sɔrɔ ale ka wulikajɔ bɛ lutte contre la corruption de nɔfɛ e mun na ale ma taa pour économique financier la n ko jamana ye sariya sun dɔ sigi k'a fɔ ko o sariya so k'o ka lawureli kɛ jamana nafolo bɛ taa wo kɔnɔ a k'a fɛsɛfɛsɛ k'a yira jamana kɔnɔdenw la parce que an ka jamana sariya ko an ka dɔrɔmɛ kelen man kan ka don wo la wo min na n'a tɛ ɲɛfɔ a man kan ka don fɛn na fɛn min na n'a nafa tɛ jamana kan a man kan ka don fɛn na fɛn min na ni a taabolo ma lafo sariya dɔ fɛ wari taara kan ka ye mais ale taara pour économique financier la wa est ce que a taara o clé la ka taa dossier minnu bɔ o clé la k'a fɔ maintenant minnu ɲangilen don a dossier bɛ cogo di est ce que a taara ministre de la justice la ka taa ministre de la justice ɲininka bon kasobon minnu bɛ Mali la est ce que a kasobonw bɛɛ bɛ sariya kɔnɔ wa ale m'o kɛ a ma taa ministre de la justice ɲininka k'a fɔ ministre de la justice e ka budget ye joli ye jamana ka wakande kɔnɔ bon e ka budget fana la joli bɛ taa kasobon tɔpɔtɔli la a ma taa o si ɲininkali kɛ est ce que marché minnu bɛ ministre de la justice la ka taga prison dotation na en céréales en condiments en entretien en tout munna ale ma taa o ɲininkali kɛ est ce que o wariw bɛ don o don sira la wa ko fo wari min bɛ don kasobon da la alors n'i taara kasobon na nin bɛɛ bɛ f'i ɲɛna i bɛ taa pariya sɛbɛn ta an m'o si ɲininkali kɛ an bɛ se ka taa vérificateur général fana fɛ e ye rapport min fourni mɔgɔ joli minɛ n'a la wa n'a y'a sɔrɔ jamana kɔnɔ den dɔ don ko wulikajɔ de b'a bolo jamana corruption kɛlɛli la mais an balimakɛ anw Silivani prison anw y'a faamu an ka mɔgɔ caman ko k'an ka sira caman ta an k'an ta kɛ anw t'a kɛlɛ parce que taabolo dɔ b'an bolo o ye farafinna taabolo o y'an ka société travail an ka société kɔnɔna la mɔgɔ o mɔgɔ normalement n'i ye nkalon tigɛ siɲɛ 3 e man ka lamɛn jamana kɔnɔ bilen
et surtout que mɔgɔ min taabolo ye galon tigɛ ye an balimakɛ in ye galon 3 tigɛ o y'a to an surveillant de prison ko an tɛ kɔpɔrɔ don a ka kuma la mais an bɛ maliyɛnw de kunnafoni a galon fɔlɔ a y'o tigɛ k'o da anw surveillant yɛrɛ la don dɔ la a ye émission dɔ kɛ k'a fɔ sɔrɔdasi 2 min minɛna n'u ye Orange Money mɔgɔw faga a ye émission kɛ ko o sɔrɔdasiw bolila kasobonba de la ne yɛrɛ y'a wele n ko karisa i ka nin émission kɔnɔ minnu tigɛra aéroport ni fɛn na n'u bolila Kaɲɛ na a ye émission sigi k'olu bolila kasobonba de la mɔgɔw y'an wele fan bɛɛ fɛ ko nin sɔrɔdasilakaw bolila u bolo n y'a wele n ko n balimakɛ e ye émission min sigi ko nin bolila kasobon ni ma bolila kasobon na n ko si y'a vérifié a ye yafa ɲini ne yɛrɛ bolo ko fili de don k'a b'a la tilen a bɔra a ye émission kɛ a y'o la tilen o ye galon fɔlɔ ye a galon 2nan o ye jamana bɛɛ kungo ye parce que ni ma fili a ka émission de la ko jamana wɛrɛ bɛna Mali tile san an ka tile bɛ taa feere yɔrɔ jamana na kurantigɛ b'anw fɛ yen kurantigɛ b'anw fɛ an ka tile ma se ka kuran kɛ ka d'anw ma donc pour dire mɔgɔ caman yɛrɛ ne wele ko n kana jaabi parce que ko bɛɛ b'a dɔn ka ban bɛɛ b'a taabolo dɔn donc a nana ni barosigi min fana kɛ fili caman b'a kuma kɔnɔ fo k'anw dɔgɔya parce que k'o ye yɛrɛbaya ye anw ka ɲamakala de don n'ale ɲamakalatɔ k'anw hɔrɔnma k'anw ye yɛrɛba ye ni nsirasun binna badenw bɛ yɛlɛ a la mais an bɛ jamana kɔnɔ jamana min kɔnɔ ni galontigɛla bɛ la mɛn ka tɛmɛ tiɲɛfɔla kan i bɛ siran o jamana taabolo ɲɛ jamana min kɔnɔ ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ galontigɛla gɛrɛ u yɛrɛ la kuma lase la i bɛ siran o jamana ɲɛ jamana min kɔnɔ ni jamana minnu bɛ kuma jamana tɔgɔ la olu ka kuma bɛ don galontigɛla de da k'a lase i bɛ siran o jamana ɲɛ mais anw tɛ siran o jamana ɲɛ anw b'an ka baara kɛ hɔrɔnya kɔnɔ an b'an ka baara kɛ taabolo min kɔnɔ donc n ye kasobon donni condition fɔ sisan Mali kasobon yɛrɛ bɛ lahala jumɛn na n y'o de fɔ n'a kun wulila k'a ɲɛɲini wallahi a tɛ émission sigi hali n'a donna da a tɛna fɔ kasobon 61 de bɛ Mali la cam 61 Mali kasobon 61 de bɛ Mali la mais cam Mali kasobon 2 de bɛ yen ni papier bɛ kasobon min na mais ko Mali bɛ ka miliyari de ta k'a investir o kasobon kɔnɔna la donc a bɛna fɔ Mali kasobon 60 ko la 60 dɔrɔn de bɛ sariya kɔnɔ min bɛ yen ni texte de création b'a la n'o ye bole 2 ye denmisɛnninw ka kaso ani musow ka kaso kasobon foyi tɛ Mali la ni papier bɛ min na k'a fɔ k'a kan ka créer ça veut dire que n'an taara sariya kɔnɔna la kaso tɛ Mali la bi donc hali bɛɛ lajɛlen parce que n'i ko ko kasobonba bɛɛ bɛ min dɔn o ye MCA Bamako ta ye a ka taga texte ta k'a lajɛ ni Mali jamana de l'indépendance à maintenant n'a ye papier kelen ta pour que kasobonba créer mais ale ma se ka taa ministère de la justice ɲininka o la k'a fɔ an ka miliyari bɛ ka taga nin baarakɛyɔrɔ na e bolo est ce que sariya b'a la wa ale ma se k'o kɛ Mali kɔnɔ miliyari de bɛ investir kasobon kɔnɔ est ce que olu dɔw ye baara gɛlɛn ka papier bɔ jamana ka baarakɛyɔrɔ ne de k'i ma taa n k'a ka taga archive bɛɛ lajɛ a ka taa Mali sariya bɛɛ lajɛ ni bole fɛnw ni bole miliyari tɛ ni jamana ye sariya ta ka kasobon kelen créer ça veut dire que jamana miliyari fana bɛ ka ta ka taga bila yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min a se ka justifier parce que taxe de création tɛ yen ale ma se ka wuli ka se ka taga ministre de la justice ɲininka en tant que ministre chargé des questions juridiques et judiciaires donc an ka jamana maro bɛ ka taa bila nin kɔnɔna la est ce que jamana y'a créé wa o ma kɛ donc anw surveillant de prison bɛ laɲini na k'a fɔ ko man kan ka kɛ ko texte fɛn o fɛn bɛ yen jamana sariya ka kan ka kasobon bɛɛ sigi sen kan ni papier ye mais ale ma t'o ɲɛɲini a ma taa ɲɛɲini k'a fɔ kaso minnu bɛ Mali la bi est ce que u bɛ norme respecté wa parce que kasobon tɛ jɔ i n'a fɔ magasin a tɛ jɔ i n'a fɔ misiri a tɛ jɔ i n'a fɔ église kasobon joli bɛ norme dɔ de respecté o norme convention ninnu n'o ye convention Nelson Mandela ye Beijing Bangkok Riyad Mali y'a bolonɔ bila nin sɛbɛn bɛɛ la mais Mali kasobon tɛ yen bi ni min b'o caractéristique répond architecture la environnement la matériaux de construction la capacité d'accueil la ale ma wuli ka taga ministre ɲininka k'a fɔ est ce que o ka kan ka kɛ wa n k'o fana ye jamana kɔnɔ de ye o fana lutte contre la corruption dɔ de ye parce que hali kɔrɔfɔ kɔnɔna la an y'a mɛn dɔw ye seereya kɛ k'a fɔ ko a condition de vie ka gɛlɛn kojugu est ce que o tɛ dépend a jɔcogo yɛrɛ la wa ni kaso jɔcogo ma ɲa depuis laban fɛn bɛɛ tiɲɛna ni kasobon bɛ jɔ environnement min na n'a ma jɔ ye o baara tiɲɛnen a yɛrɛ jɔcogo n'a fɔra kasobon min kan ka kan mɔgɔ 500 ta caman n'i ye mɔgɔ 3,000 k'o kɔnɔ depuis laban ye tiɲɛni kɛ mais Mali kasobon tɛ yen bi min t'a a capacité d'accueil dépassé ale wulila ka taga jamana ɲɛmɔgɔw ɲininka wa ko munna aw tɛ ka kasobon kuraw jɔ ka hadamadenya bunakun la sabati a ma t'o ɲininkali kɛ mais kɔnɔ i b'a ye a ka émission kɔnɔna la hali ni mɔgɔw ye weleli kɛ ka kasodenw ka gɛlɛya fɔ a tɛ kuma a bɛ kuma tigɛ i la ka kaso baarakɛlaw ka gɛlɛya kuma tigɛ i la f'e k'a fɔ de k'a fɔ ko wari de bɛ sara ka don kasobonba kɔnɔ parce que laɲini y'o de ye k'a fɔ mais o t'anw surveillant de prison signé o de la n ko ni kuma in kun bɔra Mali faama dɔ de da ka nin kuma fɔ a caman a kun bɛ gɛlɛya maliyɛnw kun b'a dɔn min bɛ kasobonko la Mali kɔnɔ mais an bɛ kunnafoni di maliyɛnw k'a faamu k'a fɔ kuma min fɔra a bara mɔgɔ min da k'anw surveillant de prison ka kala sɛmɛlen t'a la parce que an bɛ kuma ni mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a bɛ kuma fɔ a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ a bɛ dɔn
mais an tɛ kuma k'a ɲɛsin mɔgɔ fufola ma i y'a faamuya donc maintenant o kasobon bi yɔrɔ n y'a fɔ n ko papier t'a sila ni fila tɛ mais n k'o kan ka kɛ a ka kuma kɔnɔna la ɲamakala ye ɲanikɛla de i tɛ tiɲɛnikɛla ye a ko o terroriste n'o fɛn ninnu minɛ ka minɛ ko sɔrɔdasiw bɛ kɛlɛ kɛ olu exposé len don procureur exposé len don mais a bɛ taa mara min fɛ o exposé len tɛ dɛ a ko procureur bɛ danger la parce que a bɛ procureur a b'o tanu parce que o bɛ se k'a don kaso la a ko juge bɛ danger la parce que olu bɛ mandat da terroriste kan mais terroriste bɛ taa mara minnu bolo tɛ danger la dɛ a ko sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ la policiers bɛ wulikajɔ la u bɛ kɛlɛ la olu bɛ danger la mais a bɛ taga mara min bolo min n'a bɛ si ɲɔgɔn kan a n'a bɛ tile ɲɔgɔn kan sɔgɔma a b'a la wuli a b'i ko a b'a ka entretien kɛ a b'a n'a hakili yɛrɛ ɲɔgɔn na o tɛ danger la dɛ donc o t'anw fara o an ko Mali finitigɛla bɛɛ ba kelen fa kelen an bɛɛ ba kelen fa kelen an bɛ ɲɔgɔn dafa de i y'a faamuya an bɛna n da dɔ kɔnɔ ɲɛfɛ k'a jira k'a fɔ événement dɔ kɛra harama mɛ finitigilaka bɛɛ de wulila k'i jɔ an taara baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye ba kelen fa kelen mais ale ka popo kuma t'anw fara a ka popo kuma o tɛ anw ni procureur bila ɲɔgɔn na anw ni juge ye baarakɛla kelenw de ye baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa olu bɛ mandat d'a kan mais comme a bɛ siran olu bɛ se ka mandat d'a kan parce que a ka dossier caman bɛ yen mandat bɛ se ka d'a kan mais a bɛ ɲina min kɔ ni procureur de mandat d'a kan i bɛ taa kasobon de la o procureur tɛ mandat d'a kan k'a fɔ i ka taa so i bɛ taa kasobon de la an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni yen cɛ janya an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni ala y'a porokoto n'a bɔra a tɛ kasobon kuma fɔ i y'a faamuya caman donc maintenant an bɛ jamana kɔnɔ bi laɲini bɛɛ ye kelen de jamana bɛ se ka lafiya cogo di ne bolo jamana kan mais ka jamana kɔnɔden dɔ la gosi dɔ ye ka dɔ fisaya ni dɔ ye ka dɔ publicité kɛ dɔ kan jamana ɲɛmɔgɔw tɛ fɛn fɔ mais n ko jamana ye sariya sun sigi ka mɔgɔw dɔw minɛ k'u bila kaso la parce que k'u bɛ kumaw fɔ kuma minnu n'u ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'an b'a fɔ ma ko lutte contre la cybercriminalité ale n balimakɛ yɛrɛ bɔra yan régime IBK la yan ni coup d'état yɛrɛ suscité bɔra min fɛ k'a fɔ ko armement ni équipement militaire bɛ ka san k'a tɛ ka ɲa ale y'o kuma kɛ yan k'a fɔ ko gilet pare-balles sanna yan ko gilet anti pare-balles ko n'i ye mugu ci a la ko gilet souhaité anti pare-balles k'a tɛ don mais nin man kan ka sɔrɔ kɛnɛma bi o mɔgɔ min bɔra ka nin ɲɔgɔnna nkalon tigɛ publiquement ka tila a n'a an balimakɛ Amza ka émission na Amza k'a gɛn k'a jɔ a la ko tiɲɛna k'a ye nkalon tigɛ k'a donna da mais mɔgɔ min ye nin kɛ jamana kɔnɔ halisa o de bɛ wele jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka jamana ko kuma kɛ mais an bɛ taga min o de la an ko anw Sidibe anw tɛ jɔrɔ n'a kun bɔra jamana ɲɛmɔgɔ dɔ de da k'a fɔ k'e de ye nin kuma fɔ caman maliyɛnw tun bɛ bɔ ko caman kalama dɛ ko caman bɛ dogo la maliyɛnw tun bɛ ba kalama donc o ko an tɛ kala sɛmɛ la mais an ka kuma bɛ taga ka jamana kɔnɔdenw la kunnafoni minnu bɛ ko kan ani minnu bɛ tiɲɛ k'a fɔ kuma min fɔra k'a ni tiɲɛ ba kelen ka ca an bɛ sariya de f'i ɲɛna o sariya kelen fana ko mɔgɔ min ye yurugu kɛ ani mɔgɔ min ye mɔgɔ bila ka taa yurugu kan k'aw bɛɛ ye kelen ye mais sariya kan ka boli bɛɛ de kan sariya kan ka boli nkalontigɛla fana kan donc ça veut dire que ale fana kan ka ɲangi bi a ye nkalon min tigɛ o nkalontigɛ in k'a fɔ ko jamana waati dɔ la ko jamana wari donna fɛn dɔw la k'a fɔra k'u man ɲi e bɔra k'o défend k'o ka ɲi ka tila k'i jɔ k'e ye nkalon tigɛ k'o don n'i ta de e nin kɛnɛmala man kan ka bi donc pour dire que fɛn caman bɛ ko ninnu kɔnɔ mais voilà caman mɔgɔ bɛ dɔn kaso bɛ kɔnɔ cogo min na Mali kasobonw bɛ lahala min na Mali kasobon baarakɛlaw n'an bɛna an da don ɲɛfɛ olu bɛ lahala min na fɛn minnu ye an balima minnu ye kasoden minnu b'an bolo an b'a fɔ an balimaw de don parce que mɔgɔninfin de don tant que i ma sa diɲɛ ma ban n'i ma sa i ka diɲɛ ma ban fili bɛ se k'i sɔrɔ waati bɛɛ dɔ bɛ kɛnɛma bi o bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ dɔ bɛ a kɔnɔ bi a bɛ se ka bɔ sini n'a bɛ hadamadenya kɛ donc olu bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka kan an ko ka bɔ kan an yɛrɛ ka gɛlɛya fɔ olu fana ka gɛlɛya fɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kasobon kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na bi jamana o jamana n'i b'a fɔ k'i état de droit i n'a fɔ ko Mali a bɛɛ ka politique nationale pénitentiaire b'i bolo ka sariya sun ta sariya min na i bɛ se k'a fɔ san 5 kɔnɔna la ne ka jamana kasobon n bɛ fɛ ka nin de dilan n bɛ fɛ ka nin yɛlɛma de don a kɔnɔ n bɛ fɛ kasoladenw n'u donna kaso la u ka hakilina ka yɛlɛma n bɛ fɛ kasoladenw n'u donna kaso la n'u bɔra u ka baara sɔrɔ n bɛ fɛ n'u bɔra u ka baara sɔrɔli kɔfɛ k'u suivi u ka se ka baara k'u yɛrɛ ye k'u yɛrɛ nafa ka jamana mara jamana nafa ka sigida nafa o de ye kaso objectif ye an b'a fɔ o ma le but de la prison est le changement mental de l'individu. To a bɛna fɔ ni mɔgɔ min bɔra kaso la o jɔyɔrɔ kan ka bonya kosɛbɛ société kɔnɔna la ɲali sira fɛ. Ɲali sira kan parce que ale ye fili min kɛ ale man kan ka don o kɔnɔna la bilen. Jamana ka kan ka nin sariya senw de ta ka nin bɛɛ kɛ mais jamana min ma se ka hali sariya kasobon minnu bɛ yen ka papier k'olu la k'olu créer o bɛ taa mun taabolo fɔ sariya sen kɔnɔna la mais ale ma nin si ɲɛɲini k'a fɔra dɔrɔn ko wari bɛ sara ka don kasobon kɔnɔna la mais a ka taga lajɛ ka taa kasobon kɔnɔna lajɛ fɔlɔ est ce que Mali kasobon u bɛ sara kɔnɔ wa a ka jamana ɲɛmɔgɔ interpeller a t'olu interpeller parce que a bɛ mankan ci la transition nɔfɛ bi. Sinon dara an bɛ jateminɛ dɔ kɛ an b'a k'a fɔ hali waati dɔ ni aw taara baarabila la i b'a ye k'a fɔ ko visite tɛ kɛ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ an b'a ye k'a fɔ o tuma la a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ minnu bɛ
unité d'enquête la minnu bɛ taa b'u somɔgɔw a bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ donc olu la i bɛ se ka dɔɔni f'an ye o la wa. olu la o de la n ko kasobon baaraw bɛ ɲɔgɔn dafa n'i y'a ye anw taara baara n'anw ye baara bila kɛ k'a fɔ ko unité d'enquête la jama bɛ caya gendarmerie la jama bɛ caya polisilakaw fɛ mɔgɔ ni somɔgɔ tɛ ɲɔgɔn nin b'a yira k'a fɔ k'anw ka baara bɛ yelen ɲɔgɔn na dɔ b'a minɛ dɔ bɛ mandat d'a kan dɔ b'a la kɔlɔsi k'a tɔpɔtɔ donc ni dɔ jɔra dɔrɔn c'est comme chaîne de don ni dɔ tigɛra dɔrɔn a bɛɛ bɛ jɔ donc nin b'a yira k'a fɔ kaso tɛ manamana yɔrɔ ye kaso mankan kɛ bolo kɔfɛ lakana yɛrɛ sira kan ni kaso tɛ yen lakana tɛ yen mais i b'a ye Mali de la lakana kuma bɛ fɔ k'a sɔrɔ kasobon baarakɛlaw tɛ yen i taara mugu ci i y'a minɛ i taara patrouille kɛ i y'a minɛ mais n ko bila yɔrɔ dɔ de b'ale bolo a bɛ taa bila yɔrɔ min est ce que o yɔrɔ man kan ka kɛrɛnkɛrɛn k'a yira k'a fɔ n'a bilala yen a kana se k'a yɛrɛ sɔrɔ yanni sariya ka tila la mais ne m'o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn donc i ye problème créé anw bɛ baara la bi condition min kɔnɔna la ka taga effectif ko la ka taa minɛnko la an balimakɛ ma se ka taa encore an bɛna don o kɔnɔ ka taa ministre ɲininka bi surveillant joli bɛ yen bi est ce que u bɛ se ka lakana sabati kasobon kɔnɔ o surveillant ninnu bɛ yen an bɛna an da don condition min na ni Ala sɔnna a ma. ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn c'est que unité d'enquête ka se kiiri ma ka se surveillant de prison ma maaw don u bɛ ɲɔgɔn dafa baara kɔnɔna la wa kaso a tɛ i n'a fɔ ko fɛn don ko fɛn jabolikilenma don n'i ma fɛn faamuya la lafasali tɔnw bɛ yen nɔ i bɛ se ka se minnu ma ka se ka ɲininkali k'a la u ka dayɛlɛlen don maaw ye u bɛ maaw bisimila ka kuma ni maaw ye kaso réalitéw kan hali i ye fɛn y'a kɔnɔ k'i ma fɛn min faamuya i bɛ se ka wulikajɔ sabati ka se u ma an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala k'an ka finitigilakaw Ala ka u jɛlen to Ala ka bɛn Ala k'a banbaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di lakana ani bɛn ani kelenya a bɛ se ka sinsin cogo di an ka jamana kɔnɔna la Dawuda o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko aw ka baara kɔnɔna la ka fɛn min ye kasodiladenw ko olu kɔlɔsi n'i ko kasoladen maa sugu bɛɛ bɛ yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la i ye terroriste ye i ye mɔgɔ fagala ye i ye ŋanamunŋanamɔgɔ ye i ye kalabanci ye i ye fɛn jugu o fɛn fɛn ye i b'a sɔrɔ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kasobon kɔnɔna la aw de bilalen don ka olu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi a yɛrɛ bɛ fɔ ko dɔw yɛrɛ ko n'i y'i sigi ko k'u lamɛn dɔrɔn k'u b'i la convaincu donc kɛnɛmala la i b'a ye k'a fɔ dɔw b'a ko filomaniw donc n'a fɔra ko aw bɛ bila ka olu kɔlɔsi u bɛ tɔw filo kɛnɛma mais k'aw bɛ dɛsɛ ka filo kɔnɔna la ni an bɛ don min na ko bi gɛlɛya jumɛn yɛrɛ bɛ aw ka baara taabolo la surveillant de prison hukumu kɔnɔna la. An y'a fɔ gɛlɛya min fɔlɔ-fɔlɔ bɛ yen fɔlɔ o ye kasobon yɛrɛ ye n y'a fɔ n ko Mali kasobon fila dɔrɔn de papier bɛ min na donc c'est ko anw bɛ baara la baarakɛyɔrɔ min na bi n'i ye sariya yɛrɛ ta baarakɛyɔrɔ yɛrɛ tɛ yen donc o ye siranya ko ye fɔlɔ k'a fɔ aw bɛ baara la yɔrɔ min na ko jamana yɛrɛ ma sariya fɛn ta k'o baara yɔrɔ yɛrɛ créer donc o ye siranya fɛn ye c'est comme aw yɛrɛ bɛ baara la fu de kɔnɔ o ye baara gɛlɛya fɔlɔ yɛrɛ ye o baara yɔrɔ minnu bɛ yen fɔlɔ ni papier t'u la olu tɛ norme respecter u jɔcogo man ɲi u locaux kɔrɔla minɛn minnu b'u kɔnɔ a man ɲi o ye gɛlɛya yɛrɛ dɔ fana ye fɔlɔ a gɛlɛya fana ye min ye kasobon tɛ yen bi k'a fɔ ko min jɔra mɔgɔ 10 marali kama ni mɔgɔ 40 t'a kɔnɔ ni min jɔra mɔgɔ 100 marali ma ni mɔgɔ 200 t'o kɔnɔ o ye baara gɛlɛya dɔ yɛrɛ fɔlɔ mais n'i y'a jateminɛ taabolo dɔw b'a fɔ k'a fɔ ko surveillant de prison mɔgɔ kelen o kelen pour que a ka se ka lakana sabati o ka kan ka se ka kasɔrɔden 3 fo 4 de kɔlɔsi. Donc 3 prisonniers pour un surveillant de prison. 3 ou 4 détenus pour un surveillant de prison. O ye ratio surveillant détenu ka yɛlɛ ka taga mais n'i ye Bamakɔ kasobonba lajɛ bi mɔgɔ 3,000 ni 700 ni ko de b'a kɔnɔ kasobon min jɔra mɔgɔ 400 kama k'a kana tɛmɛ mɔgɔ 500 la mais ni 3,000 ni ko b'o kɔnɔ cam depuis d'abord i b'a dɔn baara tiɲɛna lakana tiɲɛna mais surveillant de prison bɛ baara la a kɔnɔ anw tɛ se k'a da fɔ n'an y'a da fɔ maliyɛnw bɛ wuli sini n'i y'a tila an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min bɛ baara la a kɔnɔ mɔgɔ kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ a ka sécurité a bɛ taa fɔ mɔgɔ 50 détenu 50 fo 60 ɲɔgɔn na mɔgɔ kelen k'o kɔlɔsi ni effectif bɛ n'i y'o tila anw ni ɲɔgɔn cɛ bi k'a fɔ ratio la mais depuis d'abord baara tiɲɛna minɛn minnu b'anw bolo bi faamaw b'a kalama an balimakɛ min bɔra k'a fɔ mais a mana ɲɛɲini mais faamaw b'a kalama u ye minɛn minnu d'anw ma faamaw b'a kalama anw bɛ baara la condition min kɔnɔna la ni a bɛ sariya bɔ n'a b'a to anw bɛ se k'an yɛrɛ lakana ka kasobon lakana ka tila ka jamanadenw lakana mais a ma taa nin si ɲini anw minnu filɛ fini minnu filɛ an kan n'an b'a fɔ ko tenni caman ne de bɛ ne n'e différence bɔ ɲɔgɔn na a ma se ka wuli ka taa ministre ɲininka k'a fɔ e ka surveillant de prison jamana baarakɛla minnu b'u bolo ni finitigilakaw don e se i ye tenni san ka d'u ma cam depuis 2008 fan bɛ yɔrɔ min na ko bi surveillant de prison ka fini d'a bɛɛ ma ɲɔgɔn fɛ a ma kɛ Mali la 2008 ni ɲinan cɛ k'a fɔ ka surveillant de prison bɛɛ ta ka tenni d'a bɛɛ ma san kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ depuis 2008 ministère de la justice ma se k'a kɛ an dun tɛ mɔgɔ 1000 bɔ caman ne de ye nin san an ka sara la ministère de la justice ma se ale ma se k'o taa o ɲininka k'a fɔ mun na i n'i ka nin baarakɛlaw bila condition na parce que u ni faro tɔw de bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko sɔrɔsilaka minnu bɛ danger la an n'olu bɛ nord la bi a ɲininkali kɛ ko avantage min taara k'a di olu ma parce que u bɛ théâtre des opérations est-ce que u bɛ surveillant de prison bolo wa
ni terrorisme do banamba prison attaquer la an wa jeune kelen tarar sina be kun tamanya soro kimprana prison attaquer la ka agence de man faqa kono nyono prison attaquer la signé fla sirba ne prison be ku be bana an ka colonel do sara nord la harate sankelen bo o be terroriste ga bara yo mais de be wuli ki jo ko sura sube danger la on de danger la ko procureur be danger la ka on de danger la parce que ko terroriste be mara yoro mina o danger ma mona mina yoro e abi bolo suni kili abi miri dongo do be bo chogodi mo fala be ba mbolo bu miri dongo do be bo chogodi escroc be ba mbolo arnaqueur be ba mbolo filemanu be ba mbolo mo morel be ba mbolo be bi miri dongo do be bo chogodi mo lute bo e mata ni sinye nyini to de be danger la on de danger la o la nganta jadi parce que kuma kan an mbolo ani sanfie be kele ya famia donc tam ni gela banka a gele ye kasobo njo chogo yere folo papier tout là a gele ye kasobo njo chogo mayin parce que architecture normale selon les normes internationales à tobo ou konona ou ka doko kasola de on ka cha kaso ma passer jugement ka suma ni e mali kaso ba tadi mo ba sabani kemolon do mba kono mo mi jugera la tête même mo kemenana ato si ma juger donc ça veut dire que la procédure judiciaire est lente. Bon problème be o bisa ka se emballement ou fana bisa ka do bu ka problème ba nyafo amata ni signé ni tam politique faut être kaso bongo no bi nimba ta objectivement ka foni dona kaso ko ni hakilla ka nga sekele manamba ko voler rééducation qui hakilla kuraye normalement on nga ta effectif la ka psychologue ta ka sociologue ta ka travailleurs sociaux ta ka médecin ta ka psychiatre ta ka hormonio ta ni bede ka bara be ngon dafa kaso bongo no plus ka singa mo ni atlena mais état malien ma se ka har ni ngari sini emballement ge mata ni signé ngalike lakana ye minan fila ye n'an b'a fɔ ma lakana minan fɔlɔ ko les forces c'est-à-dire les moyens intermédiaires n'o ye bâton de protection ye o ye gaziw ye o ye bouclier ye k'a yira n'a ɲagamina kaso kɔnɔ a b'o dɔn o tɛ marifati kun bɔ a ma taa ni ɲininkali kɛ est-ce que o bɛ surveillant de prison bolo bi yan fɛn min ye arme ye marifa an t'an da don o la n yɛrɛ bɛna ɲininkali k'i la o bɛ taa secret de défense kɔnɔ sani ka tɛmɛ parce que i ye bâton fɔ i ye bouclier fɔ an b'a ye k'a fɔ kɛnɛma de mɔgɔw b'a ye k'a fɔ ni manifestation bɛ yen nɔ i bɛ policiers gendarmes ani gardes ye u ye carapace b'u la bâton b'u bolo bouclier b'u bolo manifestation sécurisée est-ce que aw fana surveillant environnement pénitentiaire la est-ce que aw fana mago tɛ jɔ formation dɔw minɛnw fana la wa formation tɛ unité de kan ka créer kama an b'a fɔ ma ko l'unité d'intervention rapide o ka kan ka créer olu ka baara ye n'a ɲagamina kasobon kɔnɔ o ni service général tɛ kelen ye olu bɛ n'a ka na situation gérer ka taa mais o unité yɛrɛ ma créer officiellement ka o radio o an ye unité dɔ créer généralement o décision dɔ ta dɔrɔn ka fɛn dɔ bila sur place mais arrêté de kan ka taa ka unité in kelen ye k'a ka mission déterminer k'a ka moyen déterminer mɔgɔ hakɛ min kan ka kan k'o déterminer a bɛ intervenir cogo min na k'o bɛɛ kɛ mais o si ma kɛ fɔlɔ an balimakɛ ma taa nin si ɲininkali kɛ minnu bɛ yen sisan est ce que minɛn b'u bolo wa min bɛ taa lakana yɛrɛ sira kan a ma taa nin si ɲini est ce que surveillant de prison yɛrɛ bɛ condition na fɔlɔ wa sarako ta fanfɛla la wa u ni finitigilaka tɔw ni ɲɔgɔn cɛla la pour que moral ka ɲa ka kɛlɛ kɛ a ma taa nin si ɲini an bɔra ka loi dɔ ta sisan n'u b'a fɔ ma ko la loi portant unification de la grille mais n ko loi fana la a bɛ ka minnu publicité kɛ k'olu bɛ danger la i y'a faamuya donc o publicité ninnu mais n ko sarako ta fanfɛla la u y'o sariya ta k'olu fisaya n'anw ye a ma taa nin si ɲini k'o sara ta k'o fisaya anw to ye mais an ko ma anw bɛɛ de ba kelen fa kelen n'olu ye 20 sɔrɔ anw ye 10 sɔrɔ u ka kuma jɛgɛ bɔra fusɛni ka jɔ kɔnɔ ka taa lasina ka jɔ kɔnɔ filaninw b'a ka nanjɛ la n'a b'olu bolo a b'anw bolo anw bɛɛ de kelen ye ale ka kuma tɛ se k'anw fara fara i y'a faamuya donc nin bɛɛ de bɛ ɲɛɲini n y'a fɔ cogo min na fini ko mɔgɔ hakɛ ko spécialité ko brigade d'intervention kan ka créer unité de kan ka créer sira mun na ka tila k'o b'a la an ka direction nationale min bɛ yen a yirala k'a fɔ bi o direction nationale tɛ se ka Mali kasobon 60 baara kɛ ka direction 19 baara kɛ ko k'a kɛ direction générale ye san 3 an b'o baara la état malien ma se k'o baara kɛ ale ma t'o ɲɛɲini k'a kɛ direction générale ye a ma t'o ɲɛɲini i y'a faamuya ka taa k'a fɔ ko école de kan ka créer école min na surveillant de prison bɛ se ka taa ka kalan kɛ surveillant de prison ya domaine yɛrɛ bunanko kɔnɔna la ka baara kɛ ka ɲa san caman an b'o bolo la ɲinan de o texte nana tɛmɛ texte tɛmɛni fana o ye signata dɔ ye o tɛmɛna mais ka taa kasobo école fana jɔ o y'a dama kɛlɛ wɛrɛ ye ministère de la justice yɛrɛ bi o ministère de la justice yɛrɛ de tɛ se ka kasobon baara kɛ parce que a tɛ lakana dɔn anw ye lakana tigilamɔgɔw de ye ministère de la justice bɛ ɲina jamana kɔnɔ sariya sen ɲininkali dɔrɔn de la a tɛ ɲininka lakana la anw ye lakanakɛlaw de ye an ka ɲɛmɔgɔw ye olu de ye olu tɛ lakana dɔn u tɛ lakana minɛn dɔn u tɛ lakana hakilila dɔn an minnu bɛ lakana dɔn k'a baara kɛ k'a ta ka ɲɛsin u ma n'u tɛ se ka ɲɔgɔn faamu mais an balimakɛ in kun ka taga ministère de la justice ɲininka bi est ce que a nomɛri ni bi cɛ a taara kasobon joli visiter n'a taara ɲɛ da kasoden joli kan surveillant de prison kan baara kɔrɔ k'a taara kasobon joli la ko n ka t'o ɲininka mais n ko taabolo b'a jira n'ale nomɛra ale de ye bi
justice première personnalité akata kaso bon ngona kata ye kaso don be bara cogodi kaso don be gela jumana sirvande prison be gela jumana amata o nyini nga ka fo ke tala kaso bon ngona kanila hala yini wa amata ya famia sariya b'a fɔ k'a fɔ a y'an balima programme minnu wele k'a fɔ olu ka kan ka taga fana kaso bon kɔnɔ ka taga kaso bon lajɛ waati ni waati ka taa lajɛ kaso bon bɛ lahala min kɔnɔna la u ye minnu bila ka taa yen nɔ u ye minnu bila ka taa yen a taara olu jɔn kelen ɲininka k'a fɔ ko ɲinan e ye siɲɛ joli kɛ prison kɔnɔ ka taga lajɛ kasodenw bɛ cogo di u bɛ minɛ bolo jumɛn kan aw de b'u bila ka na yan surveillant prison bɛ cogo di u ka baara kɔnɔ bɛn mais a ma nin fana kɛ an ka jamana institution dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko conseil national de la transition CNT ngo commission dɔ bɛ CNT kɔnɔna la min ɲɛsinnen bɛ hadamadenya hakɛw lasabatili la est ce que a wulila ka se olu ma k'a fɔ ko CNT aw n'a ni sisan cɛ jamana bɛ lahala min kɔnɔ est ce que aw taara kasobonw na wa a n'an ka unité d'enquête la wa ka taga yira k'a fɔ anw nana jamana sariya bɛ cogo di k'a ɲɛɲini k'a dɔn est ce que hadamadenya hakɛ sabatilen don mais an balimakɛ ma taa ni ɲininkali hali an balimakɛ dɔ intervenir la a ko n'i minɛna n'i taara unité d'enquête la garde à vue la ko garde à vue tile kelen ye kasobonba kalo kelen de mais a ye kuma ci ka bɔ o da parce que a tɛ fɛ k'o mɛn kuma min kan ka fɔ dɔrɔn a k'a fɔ k'i bɛ wari da sara ka don kasobon o de y'a ka laɲini ko unité d'enquête o tile kelen k'o ye kasobonba kalo kelen de olu yɛrɛ bɛ pressé ka na kasobonba la parce que u bɛ lafiya la yen i y'a faamuya mais a m'a fɔ a y'olu publicité kɛ ko terroriste olu ka vie bɛ danger la procureur ka vie bɛ danger la sɔrɔdasiw ka vie bɛ danger la mais u bɛ mara min fɛ olu tɛ danger la dɛ a ma nin si kɛ o de la n'i ye nin kuma ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko nin kuma fɔra jamana kɔnɔ jamana minnu b'a fɔ ko Mali kura k'a fɔ ko côté b'o nin na parce que bi a bɛ ko tintamarre kɛ autour de a bɛ ka publicité kɛ autour de o tɛ kuma anw t'a jate an bɛ maliyɛnw de informer an bɛ hakilimaw de informer mɔgɔ minnu ka yeta bɛ tɛmɛ u nun na an bɛ kuma fɔ olu de ɲɛna mais mɔgɔ min ka yeta dan y'an nun ye fɛn min b'o kɔfɛ o de bɛ ye donc o t'an bolo i y'a faamuya bon caman nin condition dama damaw de bɛ yen ni ninnu ma réunir kasobon kɔnɔ ka papier kɛ kasobon na ka kasobon jɔ kura ye ka surveillant de prison yɛrɛ caman ta ka école jɔ ka programme de formation kɛ surveillant de prison ka spécialité la ka unité bɛɛ créer kasobon kɔnɔna la ka spécialité bɛɛ ta kasobon kɔnɔna la ka kasobon capacité d'accueil bonya k'a kɛ norme internationale ye nin bɛɛ de la ka tila k'a kɛ kasobon kɔnɔ n'i donna kɔnɔ baara yɔrɔw bɛ yen ka kasobon kɔnɔ kalanw bɛ kɛ kasobon kɔnɔ nin bɛɛ de bɛ se ka mɔgɔninfin dilan k'a bɔ juguman sira kan k'a bila ɲuman sira kan sabu ni nin ma kɛ kasobon na dɔrɔn kasobon tɛ mɔgɔ labila yɔrɔ de don donc bi anw ka baara b'o cadre kɔnɔna la mais ni gɛlɛya bɛɛ b'an kan an bɛ ka baara kɛ ni gɛlɛya bɛɛ ye faso kanu fasodenya kanu k'a fɔ an bɛ fɛ k'a bɔ dibila fadenw na mais ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka bɔ ka ni lagosi ta k'o ɲɛsin ma bi an balimakɛ n'i kɛ sara kan ka poursuite o infraction bɛ o ni troupe bɛ kɛlɛ la n'i y'u démoraliser n ko ye fɛn dɔ de ye an bɛɛ bɛ kɛlɛ la bi o mais ne ye dɔ lagosi c'est comme i ye troupe dɔ démoraliser c'est comme an bɛɛ ka wuli k'a fɔ bi k'a fɔ armée tɛ foyi la n'i y'o fɔ i ye balawu kɛ armée bɛ min na an b'a kalama an bɛɛ bɛ min na an b'a kalama les forces de défense et de sécurité wulikajɔ bɛɛ senna donc ne ye taabolo ta k'a fɔ taabolo min bɛ dɔ démoraliser kuma kan ka tigɛ la ou bien kan ka minɛ k'i ɲangi hali da man kan ka don fɛn dɔw la an y'a ye a bɛ fɔ des secrets de défense o secret de défense ye jumɛn ye k'a yira k'a fɔ jamana minɛn dɔw bɛ lakana dɔw bɛ olu man kan ka ye surtout ka fɔ mais nin bɛɛ bɛ fɔ a fɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɛ fɔ o de la an ko tan n'a yɛrɛ ka ŋaniya ta cilen don n'a cilen don n'i bɛ ci di sankolo ma i b'a dɔn sisi la donc élément de réponse in bɛɛ bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ a la mais anw tɛ nin si jate ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen u ma fɛn fɔ la o t'anw ka fɛ mais anw bɛ fɛ maliyɛnw k'a faamu anw yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la kasodenw bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la u bɛ jɔ cogo min kɔnɔna la papier t'u la parce que u tɛ sariya bɔ direction min bɛ yen a kan ka kɛ direction générale ye ka nin bɛɛ de kɛ k'a bɛɛ walawala o de la hadamadenya bunanku bɛ se ka sabati kasobon kɔnɔ n'o kɛra mɔgɔ ka ala deli tɛ mais an fɛn o fɛn bɛ yen an tɛ ala deli a la mais ni lafataw y'i sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ i ye baara min kɛ i bɛ taa bila lafiya kɔnɔ mais n'i ma baara kɛ faama caman y'an lagosi ka tɛmɛ o caman tɛmɛna an fɛ yen je pense que o t'a kuma fɔ comme ale bɛ o ci la kɛnɛma sinon an balima minnu fana lafiya sɔrɔ ka tɛmɛ n'u bɔra u b'a dɔn surveillant bɛ gɛlɛya min na olu bɛɛ farala surveillant kan bi ka kɛlɛ kɛ anw tɛ dɛ parce que service public de don anw bɛ taga kasobon bɛ to yen anw bɛ taa kasobon direction bɛ to yen jamanadenw wɛrɛ de bɛna baara kɛ mais an bɛɛ ka jɛ k'an fara ɲɔgɔn kan ka dilan kɛ surtout an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la sabu ni gɛlɛya dama dama olu bɛ surveillant de prison kan bi sinon i n'a fɔ n delila k'a fɔ cogo min na n'i kɛra jamana marabaga ye i kɛra jamana waritigi ye ko ala ye se dɔ d'i ma jamana kɔnɔna la i k'i kɔfilɛ kasobonbaw la misirijɔ o ka ɲi ka kaburudenw ka ala kori o ka ɲi ka balo san k'a di misikinɛw ni fantanw ma o fana ka ɲi nka n'i bɛ adamadenya kɔnɔna la waati o waati ni sariya n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ i bɛ se ka taa yɔrɔ min na a tumu ma i k'i hakili to yen fana la o de y'a to an bɛ wele bila tuma bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma minnu bolo bɛ jamana nafolo la minnu bolo bɛ jamana papiyew la u ka se ka disposition ta pour que an ka
environnement carcéral ka se ka améliorer e b'a kɛ bi k'i to faamaya la k'i to waritigiya la nka sini i bɛ se ka t'i yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ n'i ye baara min kɛ i bɛ t'o tɔnɔ sɔrɔ i ɲɛ n'i ma baara kɛ fɛnɛ kɔlɔlɔ min bɛ yen i bɛ t'o sɔrɔ i ɲɛ hali ni e yɛrɛ ma taga i masɔnmɔgɔ dɔ bɛ se ka taa a bɛ se ka k'i somɔgɔ ye a bɛ se ka k'i teri ye a bɛ se ka k'i jɛɲɔgɔn ye o bɛ se ka taa a yɛrɛ sɔrɔ yen nɔ i mana taa i ɲɛ da o kan don min na o don de i bɛ nimisa mun na k'e to faamaya la k'e to waritigiya la e ma se k'i kɔfilɛ kasobo in na da dɔ an ye k'a fɔ i ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na i ye dɔ fɔ aw ka laɲiniw na halisa laɲini yɛrɛ jumɛn fana bɛ yen nɔ pour que minnu bɛ kaso la lajarabi binnen don minnu kan olu ka condition de détention a ka améliorer ka taa fɛ aw yɛrɛ minnu fana bɛ ka u kɔlɔsi aw bɛɛ de bɛ degun kelen kɔnɔna la aw fana ta bɛ se ka améliorer cogo min na pour que Mali bɛ se ka environnement pénitentiaire ɲɛnama sɔrɔ. Yani an ka se o ma fɔlɔ n bɛ n da don événement fila la a man bɛ kosɛbɛ an ka musow bɛ mara yɔrɔ min n'o ye Bole ye bolili dɔ kɛra yen an bɛ o de la n ko tan ko finitigilakaw bɛ baara bɛ ɲɔgɔn dafa o bolili min kɛra yen wulikajɔw kɛra faamaw tagara lajɛ anw yɛrɛ tagara lajɛ min jalaki don faamaw y'a dɔn u bɛ ka disposition min ta Bole bi pour que minnu fɔra k'a fɔ ko nkalon don k'a fɔ minnu la u bɛ ka disposition ta bi an balimaw an bɛ polisilakaw fo fɛn o fɛn donna polisiw gendarmew gardiw armée terre an b'a bɛɛ wulikajɔ kɛ fo ka dɔw caman sɔrɔ u la kuna sini kunu yɛrɛ disons Bamakɔ kasobonba la mɔgɔ caman ye fɛn caman publier k'a fɔ ko kasobonba encerclelen don force wɛrɛw la ko mun bɛ yen aw yɛrɛ y'a ye donc an bɛ min fɔ an balimaw ye k'a fɔ ko foyi tun tɛ yen o y'an ka baara taabolo ye waatiw la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ finitigilaka bɛɛ an b'an balima finitigilaka tɔw wele a ye na an bɛ fɛ ka nin baara in kɛ a ka girin an kɛlɛ ma a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an b'a kɛ i n'a fɔ ni a bɛ finitigilaka wɛrɛ min fɛ i bɛ se ka force wɛrɛ wele olu nana an farila an ye lawureli kɛ kasobon kɔnɔ k'a jira k'a fɔ fɛn minnu bɛ kasobon kɔnɔ n'u bɛ se ka tiɲɛni kɛ kasobon kɔnɔna la olu caman ɲini o la an b'an balima polisilakaw fo k'a ta agent fɛn fɛn terrain kan fo ka taa bila u ka commandement na fo ka taa bila ministre de la sécurité la u bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ fo la polisilakaw caman nana an b'an balima gardiw bɛɛ fo gardiw caman nana u n'u ka commandement n'u ka fɛn bɛɛ minnu ma se an b'an balima zaramu fɔ minnu ma se ka yen sɔrɔ bɛɛ n'i ka baara de don ni min désigné bɛna baara kɛ pour dire que an bɛ finitigilaka bɛɛ lajɛlen fɔ an nana an y'a baara in kɛ ɲɔgɔn kan hakilimaya balimaya sinjiya i b'a fɔ k'a donni kama an ye san 10 kɛ ɲɔgɔn ka baara kan ka taa an dɔw ma ɲɔgɔn ye o de finitigilaka ka hakilina ye olu yɛrɛ ye ɲininkali kɛ ayi k'aw jɔ aw sigilen bɛ ni prison k'aw bɛ baara kɛ nin da la yan don o don wa an ko bon nin y'anw taabolo ye su ni tile anw tɛ bɔ kɔfɛ tele la mais dɔw de bɛ bɔ ka wuli u ka so sɔgɔmada fɛ k'u ɲɛ ko dɔrɔn ka wuli ka na anw lagosi mais anw t'o fɔ an jamana baarakɛlaw de u ko non ko nin tɛ se ka kɛ k'aw bɛ nin de la don o don yan k'i tɛ san damadɔ sɔrɔ nin baara nin fa ma don i la n ko bon nin y'anw ka baara taabolo ye su ni tile komi aw y'a dɔn déjà aw balima y'anw ye an bɛ fɛ aw fana ka fara an kan maliyɛnw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yan caman an y'a baara daminɛ mɔgɔ min y'a baara kɛ a ka ca mɔgɔ 100 nin kɔ an y'a daminɛ depuis 11h fo 21h ne yɛrɛ bɔra sufɛla la kasobonba kɔnɔ depuis 11h fo 21h mɔgɔ 100 finitigilaka 100 bɛ baara kɛ yɔrɔ min na ni ɲɔgɔnna heure kɔnɔ i b'a dɔn tɛ yɔrɔ jɛlen ye dɛ mais caman o y'anw siyɔrɔ ye o y'anw tilenkɛyɔrɔ ye o y'anw baarakɛyɔrɔ ye o y'anw ka baarakɛyɔrɔ ye don o don olu yɛrɛ dabali banna n ko bon olu ko non k'aw ni fɛn ka kan min tɛ nin ye n k'an k'a to jamana ko don an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan lala n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ se bon nin bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilaka bɛ ba kelen fa kelen a bɛɛ ba kelen fa kelen o de la an bɛ taa formation commune de base kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ni an bɔra la bɛɛ bɛ t'i ka unité la ka t'i ka formation kɛ mais an tɛ se k'o don k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ bɔ ka jamana in kɔnɔ bi k'o ko la gosi ka dɔw fisaya ni dɔ ye mais an y'a faamu komi a tigi tɛ jɔyɔrɔ la jamana kɔnɔ an t'a dɔn a bɛ jɔn représenté donc o la an sɛbɛn an tɛ ba dɔn a ka kuma la an bɔra ka gɛlɛya caman fɔ laɲini caman bɛ yen an y'a fɔ an ka laɲini tɛ an yɛrɛ dɔrɔn ye an balima minnu b'an bolo hinɛ b'an na n'anw de bɛ si ɲɔgɔn kan n'anw de bɛ tile ɲɔgɔn kan anw yɛrɛ ka laɲini ye n'u bɔra la u kana segin mais n'i y'a ye i bɛ taa ka na i bɛ taa ka na taa jamana ma taabolo foyi t'a min b'o bali a laɲini fɔlɔ u ka Mali kasobonw réhabilité ka papier kɛ Mali kasobon bɛɛ la sariya kɔnɔna la ka Mali kasobon bɛɛ jɔ kura ye a bɛ norme respecté cogo min na ka surveillant de prison caman recruter a n'a spécialité bɛɛ lajɛlen ka unité fɛn o fɛn kan ka créer i n'a fɔ Sénégal y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Burkina y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ France y'a kɛ cogo min na k'o bɛɛ créer ka lien de coordination kɛ surveillant de prison ani force tɔw ni ɲɔgɔn cɛ caman i b'a ye lakana kuma bɛ kɛ anw ko mun na parce que anw jabala ye ministère de la justice de ministère de la justice jamana kɔnɔ o tɛ wele jamana lakana kuma foyi la o la hali n'i taara CNT kɔnɔ kuma don i bɛ taa sɔrɔ commission loi de b'anw reçoit mais commission défense et sécurité bɛ yen anw ye lakanabaga de olu tɛ se k'anw reçoit parce que u b'a fɔ k'anw tɛ relever ministère de la sécurité la an tɛ relever défense la mais jamana ɲɛmɔgɔw kan k'o hakilina changer k'a fɔ jamana ko de don aw tɛ relever n'u bɛ sécurité la aw ta kɔnɔ n'u ye composante de la sécurité kɔnɔ u bɛ ka réforme du secteur de la sécurité kɛ bi u bɛ k'a bɛɛ kɛ les surveillants de prison ne sont pas pris en compte
loi taro kama la réforme du secteur de la sécurité mais au beka ke bi sans les surveillants de prison ça veut dire que we sous donc à sien to kenema mo fa ngal lokila o rola nugo aka direction administration pénitentiaire pour ka c'est ministère de la justice ma yalma am sika ko surveillant de prison ka rito entando be ni ton mon ko ni ya jate mine anga direction de pas ka créer faut qu'on a blabila officiellement mo be nommé comme directeur avec civil magistrat administrateur de l'action sociale o be mun la kanala anga c'est-à-dire la gauchité ka tambalma magistrat pompe mais la kana yoro do kanga la kana tigu de mais olu drone be nommé o lango o la yini ambo ke o kawuli ka boy civil kana nommé bien anga direction na fintigala ka nommé fintigala ka min na mbise ka nyoko famu na mbise ka barake ka abo wo kono ya famia mais rebo faire fenêtre ka soro ina fo watiro ke la gendarmerie me tugo do la iba sura single be défense la single be sécurité la est ce que on fait single se ka wara so justice la o single ka wara so sécurité fenêtre la ba anyo la yini ke ka dese fo ka ta se grève ma jamana nyamo ya ira na ko olu na to na fala an bras de fer chaman ko la tuna an nya yini an ta sécurité la nan ta sécurité la maintenant on be employé justice fait ina fo en balma garde nous gendarmerie to comme na il relève du statut de l'armée mais sont employés maintenant par le ministère de la sécurité et de la protection civile anyo la yini ke mais même tiena jamana ko be volonté politique ni volonté politique ko la bi yera fakata ke o la ngo mena ngo to ya mla ro anga hataw ka sabati mais fem anga direction ye anga wuli ka jo benen do ma antna jena bilen civil ka no me anga direction kuna et surtout ka ambe wuli ka jo la nya foto na ngela minu fo anga direction ga yela ma ka direction générale école papier tara école ka jona et recrutement chamanga ke mina minu be na be ka di fintila ka to ma ka da amma tam hal fini don ta yangulo problème ngo depuis 2008 il faut bi ministère de la justice ma c'est ka sibani prison be doté ñoo fait sangale fini na ma ska kay mais ni ministère de la justice ka budget ta ni administrateur présidentiel budgété mais budget ka tamé en balma ke ko nga wuli ka tan ni ngale ke na sura le ka bara et lutte contre la corruption de ni objectivité ba ka kuma la ya famia mais ale mané sike mais ngani akodo do me ngani ay na la sona ma ngata an ba kuma ke bité tam on bébé ka direction be créé direction régionale fon be ka be doté en moins roulant en direction régionale la ben ya gité mina ba fa 90% be location de la bâtiment wéro kono war ne numéro yir réputation ni yire pour ka segi ka direction ka kono aw ye papier ta ka direction créé muna otise ka service c'est à dire direction joye à 90% be location de la ya famia donc tamu ni be de ka la ni be de gela e gela minu ban kwa ambe ka para ke ni be gela la mais on sait ka donc ko mo be se ka bo jamana en kono ka kila ka ni ngona la gosi ta ka nyesi sirivane prison na mo fen fen be dans le domaine de la communication ni erreur yu so no tra ka so bo ngono ni be de faran do nga ka kele ke bi ya famia ni be de faran do nga ka kele ke bi peut we gela mi ye bi wu balma minu ye o kele ko na la olu te fe mo re ka ta blo gela ko na la mais comme ale ta ki ko ko fe mi ngada ya ko fo ame duwawu ke ala k'a kisi parce que anw siriba kɔnɔ an tɛ ŋaniya an tɛ mɔgɔ si ŋaniya k'a fɔ i ka taa kaso la mais bamanankan na a bɛ faamu ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi kaso ma Dawuda an ka babu a bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la folikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase an filɛbagaw ma folikan laban min bɛ n bolo n bɛ foli lase Mali autorité de transition bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ jamana bɛ lahala min kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ ala ka a fanga a hakilimaya ala k'a d'u ma jamana an ka bɔ transition in kɔnɔna la an bɛɛ ka laɲini min ye an ka taa o kɔnɔna la ka foli lase ministère de la justice baarakɛla yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka direction baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen direction régionale baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma armée de terre armée de l'air ni ŋɔŋɔ b'a cité kuma kɔnɔ ni i b'i ɲin dan i bɛ jugu caya mɔgɔ mɔgɔ ni fini b'i la k'e bɛ lakana la bi an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ don jugu kalodibi la i mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka foli lase n camarade syndicalistes bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ UNTM na minnu bɛ CSTM na minnu bɛ syndicat autonome na an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ko laɲini bɛɛ ye kelen ye an ka kɔrɔ bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ka foli lase Bamakɔ kasoba kɛrɛnkɛrɛnna parce que émission in sigira Bamakɔ kasoba de kama peut-être n'i ye kasoba wɛrɛ fɔ a b'a fɔ ko kasoba de an bɛ foli lase Bamakɔ kasoba ɲɛmɔgɔ ma n'o ye colonel Adama Gindo ye a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛ wuli ka jɔ min na an b'a kalama ka tila ka foli lase maliyɛn bɛ sɔrɔ dugukolo fan o fan jamana kɔfɛ diaspora maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka wuli ko cɛ kelen an ka hymne national b'o de fɔ n'an y'an fara ɲɔgɔn kan a ka ca Ala fɛ an tɛ kɛ juguw sago ye ka tila ka foli lase kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ wuli ka jɔ min na jamana in kɔnɔ an b'a kalama i presse écrite o orale o presse en ligne o a fɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ hakili ka kɛ jamana ko ye ko bɛɛ hakili kana kɛ tiɲɛnikɛla ye ni min bɛ tiɲɛni sira kan an ka jɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'o bɔ tiɲɛni sira kan
parce que communication est fɛn dɔ ye a tiɲɛnɔ ka jugu ka tɛmɛ hali marifa tiɲɛnɔ kan peut être ni kuma bɔr'i da i ta tɛ a bɛ taa yɔrɔ min na hali ma dɔn donc an bɛ dugawu kɛ halisa an ka diinɛtigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka fanga fara ɲɔgɔn mɔgɔ mɔgɔ société civile an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔ an b'a bɛɛ kɔnɔ ala ka barika don jamana in na ala ka dugawu kɛ jamana in ye ala k'a bɔ gɛlɛya kɔnɔ ala kana an kɛ jugu sago ye amina rabi Dawuda an b'i i fo an b'a dɔn i ka emploi du temps a chargelen ba don nin waati in na mais o bɛɛ n'a ta i sɔnna ka Cap Mali Plus a Bamako Maliatu ka sɔn ka an bisimila walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye kasɔrɔba ye mun ye Sylvain Prison ka baara ye jumɛn ye degun min bɛ aw kan mun de bɛ se ka kɛ walasa an balima minnu ni lajarabi y'u sɔrɔ ka t'u bila kasɔrɔba la n'aw bɛ ka o kɔlɔsi mun de bɛ se ka kɛ walasa lafiya bɛ se ka na yen nɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ka se ka faamali kɛ parce que n y'a fɔ n ka kuma daminɛ la maa caman bɛ kɔrɔ tɔw ye kɛnɛma u bɛ baara kɛ mais kaso baarakɛlaw olu bɛ baara kɛ kogo kɔnɔna la maa caman t'u ka baaraw dɔn a ka kan ɲɛfɔli ka kɛ mɔgɔw ye hali an ka nin babu tɛmɛnen kɔfɛ n y'a kuma fɔ ni maa min bɛ fɛ ka faamali sɔrɔ a yɛrɛ y'i da tu visite filanan na hali ne yɛrɛ tun t'o dɔn k'a fɔ ko ni maa min bɛ fɛ ka kaso ka taa visiter i bɛ se ka demande sɛbɛn ka taa déposer fɛn min ye ministère de la justice la o bɛ passer direction pénitentiaire fɛ walasa ka se ka i yamaruya i ka se ka taa i ɲɛ da kasobon kan donc an b'a fɔ k'a fɔ ko Dawuda syndicaliste don n'o ye lafasalitɔn ye i b'a ye k'a fɔ maa min don syndicat bɛ sigi walasa ka baarakɛlaw ka hakɛ k'a ɲini k'a d'u ma k'u bila hakɛ ɲuman kɔnɔna la a bɛ sigi fɛnɛ walasa baarakɛyɔrɔ fɛnɛ tɔgɔ tiɲɛ kana se ka a lasɔrɔ cogoya si la an bɛ Mali de la ko mana gɛlɛya cogo o cogo a laban ye ka sigi yiri kɔrɔ ka se ka kuma an kɔrɔkɛ an baarakɛɲɔgɔn Bubu Mabel ne kɔni t'a fɔ k'a fɔ ko a bɛ cogo dɔ la nka n bɛ se k'a fɔ ko n'a bɛ se ka wele bila Dawuda ma u ka se ka kuma u ka ɲɔgɔn faamuya Mali fɛnɛ taala y'o ye ko mana gɛlɛya cogo o cogo hali n'a ye marifa ta ɲɔgɔn kama a laban ye a ka se ka sigi ka kuma ka se ka ɲɔgɔn faamuya jamana in furadama ka fanga ye o ye an ka ca an siyaw tɛ kelen ye an bɔraw tɛ kelen an ka taabolow tɛ kelen ye nka an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ autour du Mali ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka se k'an bolo ɲɔgɔn ma ka se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔna la ka foli lase an ka finitigilaka bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ cɛsiri la jamana in ye jamana in kana bin a kana malo ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn den fɛn fɛn bɛ cɛsiri la jamana in kɔnɔna la ka se ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma ala ka barika don u ka wulikajɔ la an ka jamana ye donc ne yɛrɛ bɛna fɔ n ko hali an ka Bamakɔ kasobonba yɛrɛ est-ce que a bɛnnen tɛ musée la kosɛbɛ parce que a bɛ depuis temps colonial sugu don i b'a ye k'a fɔ ko an ka maaba caman tɛmɛna yen fɛ est-ce que n'i nana ka na kɛ musée fasugu dɔ ye k'a kɛ mɔgɔw ka to k'u ɲɛ d'a kan est-ce que o yɛrɛ fɛnɛ tɛna fisaya jamana histoire ma ka se k'a fɛ mais an bɛn'o ɲɔgɔnna babu la bɛn don n'a nata la ni ala sɔnna ma ka foli lase a bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce a ka kulumajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna yɛrɛ ma